Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji de umo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara here la ka segi here la dumunun kay berebereli kay nam mako be je fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyemo ya ko fenfen ajora joro la ka soja mako la ka mako berebere ka koto mako tala mako temindo ka nyeira mako la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono agence dunya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenyu ankele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station Soma Yafula Kulukoro sira dala o fana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye ku be dugawu ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakaw ala ka nogoya sira me bela jele ye innal hamda tap stand ni mami ma fe ka wari ci kana mali kono nogoya la teliya la ani songo damatmedia tap stand ibe ale télécharger ya sa ka ke duguta tono fly ibi ka code promo ke fer ko ye o la mi euro wari duru obedi ma chili o chili tap stand ka wari ci kana mali kono sonogoya la aya shifla ka galombanda labbaik allahumma labbaik en balma on ye kunafoliye ka bo Commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage au commission ba. Kuba ni malien befe ni ya le ni ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence mimbe ni ya kanu. Ko kadaka 2026 hiji ko Saudi Arabia ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe a abena gelade. O de koso agence ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singa de ko agence be kelme ki ka daele ka malien kumbe chuga mina to ka semenjona o de koso ne miya le ni ka fo ibina ta hijila walma ki ka ma blakata ki ka wuli ka besisa ka buli kata agence ben ka fo niya kanu na ka barata buli dia to ko sebon ikatake nintu ye kuna fuliye anye kuna fuli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala nanga maka fo commission ala ka fa me ko nyumandi amma assalamu alaikum la sharika lak ibe wariji na wayala ibe warida na wayala sama mone bi million joro na kunu hamina kodo wodela sama mone ma fen faraka wari chili musakauka wa aka no ni Mali wari chisirobe amada o made sama mone be do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke okeni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abon matele fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone compte la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna warbe augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi au bisimila hotel Lafia la niko hotel Lafia wuli ka jɔ bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni su bi ye juma ye tubabukalo ale tile 19 san 2025 septembre kalo an bɛ ale la Falaye 22 septembre sera dɛ ntɛnɛn tɛ aya ko an bɛ segin boulevard la défilé kɛ kɛnɛ kɔrɔba mina minnu yɛrɛ bɛ ka bɔ e ko nin bɛɛ na se ka défilé 22 don ou bien an bɛ tilen ka si ye de répétition dɔrɔn y'a daminɛ sɔgɔmada 6h ka taa b'a fɔ 14h o ye répétition ye mɔgɔw mana far'o kan ka programme ni discours don la Falaye ayiwa ko 22 kɔni ni maa min b'a fɛ ka s'a kɛnɛ kan 8h k'a sɔrɔ i sera place la ka ban n'o tɛ ni faama sera kɛnɛ kan ko sira foyi tɛ yen tuguni min bɛ dayɛlɛ maa ye labɛn kɔni bɛ sen na carte d'honneur laissez-passer kan ka don mobili minnu na journaliste ka carte ka taa s'a tɔ bɛɛ lajɛlen ma o baaraw bɛ sen na hakili la k'a fɔ olu dɔw dili bɛ sɔn ka daminɛ sini ni sinikɛnɛ parce que sen ta a maralen don cogo sugu min na u ma sɔn k'a labɔ sinon maaw bɛ taa ladege dilan ka Falaye subahana mansi fɛn ninnu kɔlɔlɔ fana de y'o ye o i y'a bɔ e ma ye sisan concert tɛ diya i y'a bɔ dɔrɔn u bɛ taa dilan fo ni i yɛrɛ de ye a kɛ sa mɔgɔw k'u bolo denkolon da billet tatɔ la n'i taara billet ta i k'i bolo d'a la n'i nana n'i bolo da i bɛ don ni e bolo tɛ i tɛ don fo n'a kɛra yen n'o tɛ kɔni sisan anw fɛ yan tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ n'i balo cogo don duguba in kɔnɔna na Falaye bi min ye tilegan in na ye an y'a ye k'a fɔ Mali ni Faransi a bɛ n'a fɔ Masara ka sɔ kɛra da la tuguni Falaye kibaruyaw sira fɛ an y'a mɛn ko min ye Mali lasigidenso kɔnɔna na Faransikaw fɛ yen k'u ye an ka lasigidenso baarakɛla 2 gɛn Faransikaw ko olu kana t'u ka dugukolo kan ko min ye sini ye o tɛ kalo tile 20 ye k'o kan'u sɔrɔ u ka dugukolo kan ayiwa Bamakɔ yan fana Mali fana ko u ka mɔgɔw ma maa 5 Falaye k'olu fana ka kɛnɛ bila k'u fana kana sini sibiri kana u fana sɔrɔ yan waleya in kɔni ne bɛ k'a bila minɛn min kɔnɔ Faransi yɛrɛ ɲinibaatɔ don n'o tɛ ko min kɛra ale fɛ yen kunun o lakali a n'o ko kɛ e m'a ye kunun u ye télé ninnu bɛɛ tigɛ a ja bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ la ko mɔgɔw b'o ye an yɛrɛ tun b'an ka tɔ ninnu gɛn u y'a bɛɛ de tigɛ sisan Mali ale ye Faransi ka maa 5 gɛn Faransi ale ye an ka maa 2 gɛn Falaye maa minnu bɛ yen n'olu gɛnna nin ko in hukumu kɔnɔna na k'u ka segin ka na Bamakɔ k'u tɛ se ka to yen tuguni Faransikaw fɛ o ye Batine Oulidoubou Kulubali ye ani Ousmane Kamara olu yɛrɛ k'u ma se Bamakɔ ka ban de n ye kibaruya labanw na kɔni u sera Bamakɔ ka ban Mali fana
ale ko maa minnu fana ka bɔ yan n'u bɛ faransi lasigidenso la k'u ka taa so k'u tɛ se ka to an ka jamana kɔnɔ yan tuguni k'u kɛra maa mangow ye fala y'o maa fɔlɔ o ye Anthony Claude Perez ye, Benoît Hervé Payet, Richard Maxime Kolskaga, Madame Annie Fontaine, épouse Wan Xinping, allez, c'est chinois, Honoré Arajama Satemnia, ni Madagascar kayo sao, ko wakai nunu ma duru ve falai, ko malisigi Fransika la sigiden ngoninga hukumu kona na ko bara bana ubulu, tile sabadira uma kukata. Falai ni koe manga bali mala, sabila kabi kumaja, Mali ale ni Fransi tega jige nyuan tege, iba kalama kafoko mi abla maigai, ale ka laseli senfe jensrege nani laje la ore dorebe na le tuguni, mi nye septembre kalo samba flani mugan ani nani, abla maiga ko mi nye wale ya uye, mi nye mauga ko uye, ni ye kelenga ana, an herebe kelengi yere la, ni ye tege chanye koro, an fana na tege chinyo koro falai, aba fo man nazarakana ko reciprocité wa antaro reciprocité de ola ko jamana o jamana ni koni ya ke Mali la iki sigina e kanta to juru la toga sila ola sa o kuma min fole fle ni ye o kera kangarda kanye ka fo jebela jele nyana wa minye ni wale ya nye anana sa kana basakiliti Mali yere jamana konna na France ni Mali fongo nyogongo bilat lete alno ya soro aminyo va mandi patukolo maje nga ko ngalla kura falai utukalo temene tleta ani nani Francisco kwaga mado mako oye aga lasigiden barak lasigiden so barakelai nga onana ye fanganjaraki fangajasola en fait u ka se de renseignement no DGC o mado Mali koni yo mine ko bla kasola o buguna tige ko jaw bela jelembo bega sega o mako fole nye ote iga chesa yani osawa miye Francier yani aleka na ka son ani Mali ka sigi ka kuma ka sega wale au fonyo yemi ma to benyo famu kan ko ka laje absega nyina wo chogomi ale ma flower ka ko ale fana ko dro ko Mali anga la sigide munu ba fe ma fla kulu ka ta ka boy Francier dum ba don cho ka foko ani Mali ni nyanche falai kabini samba flani mugani fla san Mali afaka la sigide ngena mime Mali kana ko ka ta o fana ko fe Fransika ulu masiri tabamunu tuma fe an ulu fana ye wa wore Fransire semin tuma ye chenje fuga jamana o kan o be ka dogaya suko ni dugusaje che ale tuma fo jema nyena jamana munu be no awna nyana ye nanga kuma ma fe nanga fe ke fanga tema ale fe wa Mali ale bano ma peu fala yi hakli bala asimi ngo itaka la seli do senve akoko Fransi jamana kuntigi ka temena jamana wore ma fe ka ale wele ale aka telefone ta minge utlale folula kaya fa ale ye ko ma sababa ale bolo aba fe munu ngake jamana kuntigi aha asimi ga okumai o cover tuguni asimi ko mi ye jamana baro fana manana olu fana ko ma fla bulu kelemeke premier ministre kelemeke president ado ko Macron ko mi ye ibekaye kono lutu ye kuma fa ka ba ko meta miri ko asimi nga bo miri la ko wakaka kuma kelenfu ya asimi ko miri tere ko ulu yere na ujo kolola de sisan ko dokerati fala e Fransi ale ta fe ka dabla mi ye wuli ga joni chesiri ye kabini ale koni bogo fera en fe an nanzara jamana fona fe bogo fera bibi na Fransi rebe yere nyini na sorokota nasra fe fen chama me o degumbu ka onake ukungoye nga bibi na oni Mali karle no nyana mina oye ka fo ali Mali de munu nga sewe mi ba falai ado soro lika gele wakamini Mali yere koni ye Fransi yere gositoko jira diema la katla kata ISC sigi ka onumine ka Niger soro ka Burkina soro Fransi ko ai ko dabe anye sunata anye dongo do bembembe dongo do jajugu dongo do bamancha wale nyuga wale kaba kokoroma doni fero sigili senga ka ngoni nga ko bela jile frege an sengoro ngo benata jamana be ki jo ki tle ka sega bara oke Francis sisa manga ma ere fe falai ayere nyini to yana ga fere soro ola atara boni muye ko ka nga la sigido nge o tesa nga jiri o ka sa ko kumata ko fo
ka ɲinɛ gɛlɛya b'u ka jamana kɔnɔna na a y'u fɛn kɛ kelenw tɛ bɛɛ n'i kungo de don bi diɲɛ kɔnɔ ba n'a kɔnɔ ko sɛ fana n'a kɔnɔ ko wa ko n'a tigi de bɛ yaala fala ye an ye min sɔrɔ su in na nin y'o ye a ko nɔgɔnni fɛ conseil des ministres a kɛra bi kuluba nka n'ala sɔnna a ma sini an n'an da don la a kuma fanba ye tali kɛ sanukow kan sanubɔyɔrɔw ani sanu baaraw olu kuma caman de bɛ a kɔnɔna na a tɔ o ye ministre an yɛrɛ terikɛ n'o ye abdulkasim ye ale ka laseli dɔw b'a kɔnɔna na ni ala sɔnna a ma sini an n'o da maaw tulo ka fala ye an tun ye alizeri fana wele bɔgɔ jeninen kan cour pénal cour international de la justice la alizerikaw ka ministre b'u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna dɔgɔkun tɛmɛnen a ko foyi ma kɛ ko mali ma olu wele nka sisan sɛbɛn dir'u ma a bɛ n'a fɔ alizeri tɛ fɛ ka taa an jaabi han u ka bataki min bɔra ka yira o bɛ muruti de ko fɔ dɛ fala ye fɛn dɔw bɛ yen a fɔli man ɲi anw na anw ye kunnafonidilaw ye nka alizeri kɛlen don ka anw minɛ ten de u ma anw maa minɛ don kelen u t'anw ɲɛ yɛrɛ komi u dɔ u t'an adamaden jate yɛrɛ u t'an maanifin jate donc a tɛ se ka bɛn olu ma cogo si ko anw jamana bɛ se ka wuli mɛ u ɲinɛna de alizeri ala barika la anw bɛnbaw don fa ni bi ma to mɔgɔ min kɔnɔ fala ye sini tɛ se ka to i kɔnɔ dɛ an b'o fɔ alizeri ɲɛna sini an na jira o fana sɛnɛ kan sabula bi an sɛnɛ ka teli nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛli ma maa minnu bɛ yen n'olu kun fɔra k'u ma ye n'u yelen don bi maa ba 36 fala ye ko ba 600 ko olu ka musakaw bɛna na di u ma min ye usman amadu amiyon gino ye système ɲɛma ale ko n'i bɛ baara kɛ maa ye a ko k'a ɲɛ t'i la ale tɛ k'e nafa ye e dun bɛ baara la su ni tile n'a y'i ka sara tigɛ k'i bɛ to k'i gɛrɛ a la k'a fɔ ko karisa ko n bɛna baara jɔ ko komi n tɛ ka fɛn ɲɛ i ye kulu tun b'o de kɛ ko nka ko sisan ko komi gouvernement yɛrɛ y'a faamu ka kɔn ka bɔ olu ɲɛ k'olu ka baara bila k'o bɔra a ma min ye système ɲɛmaa ye a ko sisan ko gouvernement seginna a kɔ ko tare baarakɛlaw ko gɛrɛfɛko kuma tɛ nin na tuguni minnu ka sara kun dulonnen don a bɛna na d'u ma nin kalo in kɔnɔna na nin kalo in ta yɛrɛ bɛna na di nka min ye gouvernement ye a ye min ɲini u fɛ syndicat ɲɛmaaba ye n'o ye amadu amiyon gino ye ale tɛ bi syndicaliste ye dɛ ale kabi INTM bisimila ye ale b'a la ka na CSM créer halisa a bɛ CNT la o awɔ CNT a bɛ CNT la awɔ CNT mɔgɔ don awɔ syndicaliste don dɛ nka CNT mɔgɔ don fala ye transition sara maa caman ma koyi e ɲɛ bɛ an caman da de la an tɛ ka kuma sisan kana an yɔrɔ ɲini koyi n'i ma ye CNT la dɔrɔn i bɛ taa an bugulen sɔrɔ yɔrɔ dɔ la yen syndicaliste kɔni ni baarakɛla dɔw kɔni bɛ yen olu ka dugu jɛlen don transition ko in na dɛ fala ye donc min ye usman amadu amiyon gino ye a ko gɛrɛfɛko kuma k'o banna pewu ko sisan sa maaw ka t'u tɔgɔ sɛbɛn fɛɛrɛ mun sigira sen kan marabolo kɔnɔna na ani sigidaw la u k'olu baaraw sigi sen kelen kan yaasa ko bɛ se ka ɲɛ cogo min fala ye polisilakaw an bɛ t'olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ taa kucala polisiso ɲɛma o ye commissaire divisionnaire de police fusenu jakite ale ka danga o ye ater ag amidi ye olu de wuli ka jɔ kɛ sa kabini utu kalo tile 31 ka na se septembre kalo tile 15 ma mɔmɔli fan bɛɛ lajɛlen fɛ o ko de senfɛ sa siganama kelen bɛ yen u tɛgɛ taara don fala ye dɛ a bɛ n'a fɔ kucala zo ye bagan de e m'a la kɔlɔsi dɛ u ka bagan sonya ka ca dɛ ko nin kɛ in bagan a y'o de ta koyi ani maa min jɛra k'a kɛ tɛgɛ dara u fila bɛɛ lajɛlen kan min ye wulikajɔ in ye sa birigadi maaw olu de sɛgɛsɛgɛli kɛ sa k'a yira k'a fɔ ko ni u ka wulikajɔ senfɛ dugu lakanali hukumu kɔnɔna na sa u taara bɔ nin kamalen ne ka fala ye i b'a dɔn a tun bɛ ka mun kɛ wa k'i min bɛ kucalakaw fɛ yen ko mɛdinɛkura ale yɛrɛ kɔni sinna ka taa ye ten saga 7 b'a bolo a ɲininkalen ko tumana ko nin ye ka sagaw ya ko ko nin y'ale ka bagan tulɔlenw ye koyi k'a bɛna taa ninnu larawuli sa ko k'u ko k'u jɛ ko ka tila ka taa n'u ye sugu nata in na
o la sa polisiw ko a ma an ma ba i ta in ma dɛ nka e kana an ka t'i ɲininka n'o y'a sɔrɔ e ka baganw don e kana i ka ɲɛfɔli k'an ye ɲininkali daminɛ Falaye question 2 3 a ko jɔn ko ala k'ale ta tɛ dɛ ko kunnasini ko san min ba min tun bɛ ka na ni bɛɛ bolila ka don kaburudo kɛrɛfɛ k'ale taara ninnu sɔrɔ ale y'u juru don la ka tugu a kɔ awɔ san kɔrɔ han kaburudo kɛrɛfɛ a taara maaw ka saga bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye saga 7 a minɛlen a ko k'ale kelen tɛ dɛ ko maa wɛrɛ bɛ yen ko n'ale jɛra ka baara in kɛ MD o ye san 32 ye DC san 46 u bɛɛ lajɛlen bɛ kiiri tigilamaw bolo n'o ye Mamadi Tunkara ye Kucala kɔnɔna na ye u b'ale ka bolo kan ye yaasa u ka se ka t'u ɲɛfɔ min ye polisilakaw ye u ko ko ni wulikajɔ ni nin cɛsiri ka se ka nin ɲɛ sɔrɔ ka baara kɛ tilennenya ni laadiriya kɔnɔna don o don maaw n'u bolominɛw lakanani la k'o bɛ bɔ u ka ɲɛmaaw ka kuntilenna ɲuman dili la u ma n'o ye polisi directeur ba yɛrɛ sa contrôleur général de police Yusu Kone a n'a ka baarakɛlaw a ka danga n'o ye Seru Jara ye k'olu ka baara hukumu kɔnɔna don olu fana ko ministre Dawudu ye min f'u ye maaw n'u bolominɛw lakanani na jamana kɔnɔ u bɛna baara kɛ o la min ye Fuseni Jakite ye ko k'a ka cɛdenw fo n'o y'a ka brigade maaw ye wulikajɔ ni cɛsiri ani basigi ni ɲɔgɔn faamuya ka se ka nin baara in kɛ u ni wolomasiri taw ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na ko wa ko ni dugudenw y'u faamu olu wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye bi ni maa bɛ fɛ ka lafiya n'i ye kibaruya sanuman sɔrɔ i k'a da olu bolo kan olu tulo kan yaasa u ka se ka wulikajɔ kɛ an sɔnkokaw fɛ yen bagan tulɔli hukumu kɔnɔna na ale ni kalali hukumu kɔnɔna na sa donbolo kɛra maaw ye maa minnu y'olu y'o baara kɛ tayɛri 15 minnu bɛ kalali kɛ Falaye tayɛri minɛnw o dira olu ma musolaka minnu bɛ ani cɛ minnu bɛ n'olu bɛ bagan tulɔli fana kɛ o minɛnw ɲumanw olu sera ka di olu fana ma an sɔnko ale kɔnɔna kuma tɛ misi tulɔlen baara minnu bɛ misi tulɔli kɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ waleya in sa a bɔra baɲumankɛtɔn min yɔrɔ o ye Amasa ye min ye GIZ ye alimaw ka baɲumankɛtɔnba ale de kɛlen ka musakaw di ko ka se ka ninnu dɛmɛ pedi o wulikajɔ kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnna maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila an ka jamana kɔnɔ ni degun b'u kan u ka se ka bolomayɛlɛma baara kɛ u yɛrɛ ye Falaye bafula bɛ k'aw fɛ yen ni ye muso dɔ kɔni ala y'ale ka kalifa minɛ a la koyi ni npogotigi ni furulen tangani ale de kɔni filɛ nin sa kalo tile 18 alamisa k'ale ka taa sa k'a bɛ taa ji ta kɔlɔn na Falaye ji ta sira fɛ sa dɔ kɔni de ye ale sogi jofuwakaw olu fɛ yen min ye kɔntela komini kɔnɔna na Usubi Janya waleya in kɛlen sa npogotigi ni furulen kurani ale kɔni ye sa kinda in a y'i girin ka taa dɔgɔtɔrɔso la min y'o ka CSCOM bɛ n'o ye Gundara ye ka taa ɲɛfɔli kɛ olu ye waati min na olu b'a fɔ k'u bɛ ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o y'a sɔrɔ sa baga kɔni ye ale dɛsɛ ala y'a ka kalifa minɛ a la n bɛ dugawu kɛ sa ko ala k'a dayɔrɔ sumaya an kɔ kiti min ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛn ala k'o nɔgɔya Gawokaw fɛ yen madarasa so minnu bɛ yen kalan bɛ ka kɛ olu kunna Falaye Franco arabu olu don k'a yir'u sa k'a fɔ sa u bɛ se ka kalan kɛ cogo min na denmisɛnninw kunna kalan yɛrɛ bɛ kɛ ni minɛn minnu ye k'olu ko ɲɛfɔ u ɲɛna tile 3 sa u y'u wele ni ekɔli karamɔgɔ ninnu n'o ye madarasa kalanso ye Franco arabu ka ko ɲɛfɔ u ɲɛna baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Falaye ko malo sɔngɔ jiginna ɲɔnɔ dɛ kabako don dɛ ko ɲɔnɔ malo n'o y'a sɔrɔ 90 kun don a kɛra 60 ye kilo sɔngɔ jigin ko bɛ ka sɔrɔ mun fɛ magasin tigiw u b'a fɛ k'u ka malo kɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɔ k'o bɛɛ lajɛlen feere joona yanni kura olu don waati cɛ nin y'a san 5 ye min ye malo a ma jigin ni sɔngɔ la ɲɔnɔnkaw olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnna Masina marabolo kɔnɔna na Masinakaw kɔni k'olu kɔni ka sɔngɔ de jiginna kosɛbɛ n'a bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na nka problème ye min ye sannikɛla yen dɛ de ni a ma fɛ a ta sa man di koyi nin waati in na fɛn di maa kun fa bɛ don dugudenw k'olu dɔw kɔni bɛ k'a lajɛ ka a ta maa ti kocogo dɔn ni sugudoya dɔw sera ka sɔrɔ u na taa olu kɛnɛ ka n'a ye ka n'u ka wari d'u ma n tɛ k'a ta man di Sikaso muso minnu bɛ kɛnɛyako hukumu kɔnɔna na sa bange kɔlɔsili hukumu kɔnɔna na min ye muso 50 kalan kɛra olu kunna bi jumadonya in na baara in ye tile 2 baara ye a kɔni bɛna tali kɛ min na sa baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye fondation ONG fondation ye
ale y'a kɛ sa ka musow la faamuya min ye cɛnimusoya kow kan ale ni bange kɔlɔsi ko olu hukumu kɔnɔna na fala ye seko ni dɔnko an bɛ taa maɲamugukaw fɛ yen min ye Cheikh Umar Sisoko ale ka jabɔyɔrɔ min n'o ye Kora film ye Kora film i b'a dɔn k'a fɔ ale de ye Seko Buware film bɔko fɔlɔ kɛ ni bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara o kɔrɔ filanan u y'o fana dilan k'o ban pewu min ye baɲumankɛtɔn min bɛ n'u kan ka u bolo don u bolo sa o nana ni sabanan wari ye ko filanan n'o banna pewu n'o b'u bolo u bɛ k'o maɲɔgɔnlɔw sigi sen kan ko fɔ ko maaw ko k'o bɔ joona maaw ka o ye Nesa Kulubali n'a bɛ kanutilakaw ka sigi la ale min yɛrɛ ye Kora film ɲɛnabɔbaa ye a ko joona sisan min ye Seko Buware tako filanan in ye ko maaw bɛna na o ye u ka jabaraninw kan o mana tɛmɛ ka bɔ min ye tako sabanan in ye fala ye u bɛna o baaraw fana daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Famaku ale ni Danmarikaw ka lasigidenso min b'an fɛ yan olu ye musakaw di dɛmɛbaaw ko k'olu bɛɛ lajɛlen fɔ ko ni Ala sɔnna a ma Seko Buware bɔko filanan min bɛ yen a bɛna na y'an ka jabaraninw kan wa sabanan o baara fana bɛna na daminɛ yaasa maaw ka se ka faamuyali k'a ko la Seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na fala ye min ye Kunba Ba ye ale taara don Ali Farika ale ka exposition bɛ musée la an ka jɛ a ye min sɔrɔ an k'o lajɛ. An bɛ an fa Ala k'a da yɔrɔ suma Ali Farika Ture de ka exposition musée la fufu de don ni y'an fa ye a tɔgɔ ye kɔbaw panpan ka babaw panpan mais anw yɛrɛ maliyɛn denw an t'a dɔn yanni ekɔli ka taa denmisɛnninw a ye bɔ sa aw ka na Americain den joli yɛrɛ Grammy Award sɔrɔ ale kelen 3 de sɔrɔ yanni an fa tuma ni Ala ka u bɛɛ da yɔrɔ suma a ka na a ka Ali Farika Ture dɔn et puis tu vois a kɛra maire fana ye dɔnkilida kɔfɛ a ye jamana dɛmɛ a ka effet personnel an ɲɛ b'a ka dulokiba la sanfɛ a n'a ka cowboy bocɔnw a n'a ka banfulaw Ala k'a da yɔrɔ suma et puis min yɛrɛ diyara ne ye a bɛ nin bɛɛ la ani nanzaraw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ nka a ma ɲinɛ a yɛrɛ kɔ dɛ parce que o de fana ye farafinya ye a ka sɛbɛnw k'a dɔn k'a fɔ Ala bɛ yen dɛ mais sababu fana man dɔgɔ an ɲɛ b'a la a ka sɛbɛn dɔw de bɛ nin kɔnɔ a ka kudu a ka telefɔni fɔlɔw an telefɔni satellitaire ninnu cɔriya b'an mun de u b'u wele cogo jumɛn a ka sɛbɛn belebeleba dɔ filɛ nin ye donc mɔgɔw bɛ protection parce que sababu tɛ ani Ala ko k'i tɛ sɛbɛn sɔrɔ k'a don i t'a sɔrɔ k'a don dɛ mais an ye farafin de wo an ye farafin de ye a tun bɛ pɛsi fana kɛ ka saki lajɛ a tun bɛ jɔ équipe de maillot parce que a kɛra maire fana ye k'a fɔ a kɛra maire fana ye a ye na a ye bɔ a ka nin lajɛ yanni an ka taa mɔgɔ wɛrɛ fɔ an k'an yɛrɛ si dɔn surtout an bɛ année de la culture la 2025 vraiment je suis contente k'a fɔ n ye opportunité sɔrɔ ka na n bɛ Ali Farika dɔn sa a kun ko ka di n ye a ka musique ka di n ye nka bi n bolo tɔw bɛ fara a la Ala k'a da yɔrɔ suma Ala k'a da yɔrɔ suma Ala k'a da yɔrɔ suma a n'an faw bɛ fa minnu fana bɛ yan ani ba minnu bɛ yan Ala k'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na n'an ka taa interview dɔ kɛ n balimamuso i bɛ mun fɔ muso ye o ka na lemada ye ka ɲɛsin denmisɛnninw ma yaasa cogoya min na u bɛ se ka t'u ɲɛda nin fɛn ninnu kan cogo min kɔkan kibaruyaw ani sokɔnɔ kibaruyaw tɔw an bɛna olu da maaw tulo kan ISC wasabulon kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi sen kan tile kelen baara ani tile fila baara mun kɛra Wagadugukaw fɛ yen Mali ale Maliki Jaw n'o o ye général de corps d'armée CNT ɲɛma ale tun bɛ o kɛnɛ kan Burkinakaw fana ka furancɛla fangabulon ɲɛma tun bɛ yen ka taa fara Nigerkaw ta sa u jɛra ka baara kɛ baara min n'u y'o di capitaine Ibrahima Traoré ma bi k'a k'a lase a jɛɲɔgɔn jamanakuntigiw ma min b'a to ISC ale fana bɛna tɔgɔla wasabulon sigi a mɔgɔw kan ka sugandi cogo min baara kan ka kɛ cogo min sariyaw kan ka ta cogo min ɲɛmaayaw kan ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ cogo min u y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ sɛbɛn ye k'o di yaasa don nataw la sa o wasabulon in o fana bɛ se ka sigi sen kan a sigiyɔrɔ n'a baarakɛcogo bɛɛ lajɛlen o b'o kɔnɔna na fala ye min ye maliyɛnw ni farafinnaden minnu bɛ kɔ kan e ko o maa 1000 natɔ tɛ Burkinakaw fɛ yen wa maa minnu bɛ yen n'olu buruju ye farafinna ye k'u bɛna na Burkinakaw fɛ yen Burkina Faso
baara bɛna tali kɛ min na sa o ye seko ni dɔnko ye sɔrɔ ko diinɛ ko min ye taama in kɔnɔna na sa farafinna den minnu bɛ n'olu sigilen don diɲɛ fɛ u bɛɛ lajɛlen maa 1000 ɲɔgɔnna lajɛw bɛna kɛ baro sugu bɛna kɛ yɔrɔ sale u bɛ taa olu ɲɛda olu bɛɛ lajɛlen ka yaasa ka se ka faamuyali kɛ diɲɛ ani farafinna yɛrɛ a bɔra yɔrɔ min na olu yɛrɛ fisa ka se k'u bɔ yɔrɔ dɔn an'u ta yɔrɔ bɛɛ lajɛlen dɔn kun fɔlɔ o ye Burkina ye ni ala sɔnna ma sa wɛrɛ AES jamana wɛrɛ o na ni maa 1000 ninnu fana bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔgɔn faamu o hukumu kɔnɔna na Burkinakaw fɛ yen Burkina minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna ale ni Banque mondiale maaw ye ɲɔgɔn ye ka hakilina jigi kɛ sa baara min bɛ se ka kɛ cogo min na Burkina ale ni Banque mondiale ni ɲɔgɔn cɛ kumaw sɛgɛsɛgɛli la sa u ka musaka ko bɛ cogo min na Burkina yɛrɛ bɛ kuntilenna kura min na u y'o ɲɛfɔ Banque mondiale maaw ye fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan ka dɔ fara olu ka sɔrɔ ko kan u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ Kamerunkaw fɛ yen u y'a yira sa ko min ye tajiko kɔni k'a gɛlɛyalen don kosɛbɛ taji ale kɔni ko a sɔngɔ kɔni sɔrɔw olu dɔgɔyara kosɛbɛ sɔrɔ dɔgɔya in a nana ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ caman ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bi ni a jugalen don kosɛbɛ Kamerun jamana yɛrɛ kɔnɔna na fan wɛrɛ fɛ sa a yera k'a fɔ ko min ye Kamerun jamana kɔnɔna na hali bi fala ye min ye fanga yɛrɛ minnu bɛ fanga la bi Kamerun ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ koyi gunola sɛbɛnw k'olu poyilen don bi bɔlɔlɔ sira fɛ Kamerun fantan 4 bɛɛ lajɛlen fanga yɛrɛ kɔnɔna na ani fanga baarakɛlaw Paul Biya ka maaw k'u kɔni sɛbɛkɔrɔ dɔgɔyalen don kosɛbɛ nin ko ninnu na min ye waleya in ye n'u m'u farati ko u bɛ sɔn ka kalata nata ka pɛridi a la han maaw bɛ ka o kibaruyaw fɔ Maroc olu y'a yira sa ko min ye kɛnɛyako ta nasira fɛ u ka dugu bɛ n'o ye Agadiri ye ko min ye gɛlɛya bɛ o dɔgɔtɔrɔso kan fala y'a yira sa k'a fɔ ko muso 8 o de fatura tile 10 kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔso in na o ko gɛlɛyara kosɛbɛ walasa Marɔkaw kɔni wuli ka jɔ kɛ sa ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa dɔgɔtɔrɔso in a bɛ se ka minɛn ɲɛnamaw olu sɔrɔ cogo min na min ye Maroc ye a yɛrɛ bɛ se cogo min na ka lafiya États-Unis kaw olu y'a yira sa k'a fɔ k'olu bɛna n'u ɲɛsin sanu ale ni dugujukɔrɔ nafaw ma kosɛbɛ yaasa ka se ka baara kɛ n'o ye dollar binnen no bi cogo min na ko sanu de kɔni wulilen no kosɛbɛ farafinna jamana min bɛ sanu baaraw kɛ sa k'olu kɔni olu ni Amerikaw kɔni caman bɛ kuma la u ka cakɛdaw n'u ka baarakɛbolo minnu bɛ yen u bɛ se ka na baara kɛ olu jamanaw kɔnɔna na cogo min na Qatar ale y'a yira sa ko ale bɛna na min ye dollar wari miliyɔn 500 k'o ta k'o don bayɛlɛmali la ka taa se dugujukɔrɔfɛnw olu la yiriwali ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Kongokaw fɛ yen o waati kelen na sa Kongo yɛrɛ kɔnɔna na bi yɔrɔ sofelen don kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ k'u ka jamanakuntigi ale taalen don taama la Senegalikaw u ka sɔrɔ k'a taabolo yɛlɛma k'a ɲɛsin seko ni dɔnko o yiriwali ma min ye yɔrɔ sawulenw ye lajɛli yɔrɔw ye k'olu bɛɛ lajɛlen no senna Basiru Jomayi Jakayi Faye a ko k'a ka baara bɛna tali kɛ o la kosɛbɛ o la sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnyɛrɛye hukumu kɔnɔna na faso yɛrɛ danbe ko bɛ dɔn cogo min na ka se k'olu sinsin baara minnu bɛ kɛ seko ni dɔnko la k'olu maaw lamin kosɛbɛ kalan minnu bɛ k'a kɔnɔna na ani fɛn minnu bɛ k'a kɔnɔna na ka musaka kɛ k'olu dɛmɛ seko dɔnko bɛ se ka yiriwa cogo min na jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ka se ka kɛ yiriwali siraw ye sɔrɔ min bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na ka se k'o kɛ ka baaraw kɛ Senegalikaw ko k'u bɛna u ɲɛsin u ma min ye u ka tourisme ye sa u bɛna o fana sigi sen kan kosɛbɛ kuma tɛ yɔrɔ minnu bɛ u bolo ni maaw bɛ t'u ɲɛjɔ o yɔrɔw la n'o ye ɲɛjɔ yɔrɔbaw ye i n'a fɔ u b'a fɔ yɔrɔ ma sa ko la Petite Côte ale ni Île de Saloum olu bɛɛ lajɛlen ma la Gorée ale ni Cap Skirring ninnu k'u bɛna olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa tɔnɔ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na ani maaw bɛ se ka baara fana kɛ cogo min na Senegalikaw olu b'o wuli ka jɔ la u ka jamana kɔnɔ bi yaasa u bɛ se ka taa ɲɛ cogo min Nigerkaw fɛ yen sa kɛnyɛrɛye lakanajɛkulu minnu bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Lafgardu olu y'a 400 datugu ko sabula bi min bɛ jamana kɔnɔna na n'o ye basigibaliya ye o ɲɔ ɲɛli tɛ se ka sɔrɔ fiyewu k'a sɔrɔ nin so ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sen na yaasa ka se ka basigi don u ka jamana kɔnɔ lakanani yɔrɔ 800 u y'o bɛɛ lajɛlen datugu nin waati in na Faransikaw fɛ yen an y'a yira k'a fɔ min ye wulikajɔ belebeleba kɛra ye fala ye wulikajɔ belebeleba in ko a darawuli bonyana kosɛbɛ a yira sa k'a fɔ ko kunun ko min ye maa 100,000 ye dɔw ko maa 1,000,000 k'o de jiginna bɔlɔn kɔnɔnaw la yen maa 100 olu de minɛna ka bila kaso la dɔw bɛ olu joginna kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛra kunun ko Faransi ale kɔnɔna na fanga ale mankanw nɔfɛ mankanw olu de don kosɛbɛ an y'a fɔ aw ɲɛna wulada in na ko min ye Faransi jamanakuntigi furumuso ye ale ni Amerikɛnw ka kɔlɔsilikɛla dɔ bɛ yen n'o ye muso fana ye o ko Faransi jamanakuntigi k'a furumuso ko muso tɛ ko cɛ don sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na min ye Macron n'a furumuso ye n'o ye Brigitte ye k'u bɛ taa ni daluya gɛlɛnw ye siyansi sira fɛ ko min b'a jira k'a fɔ ko muso fala ye nin yɔrɔ nin kɔni nin di ko gɛlɛn ye o nin ma se kiiri la o nin kiiri kunbɛ wa e don wa a bɛ
taa kɛrɛfɛ a bɛ maakɔrɔw ɲini u bɛ u b'a lajɛ n'o don n'o tɛ u bɛna fɔ n tɛ scientifique fɛn jumɛn bɛ nin na tuguni n'ale don n'ale tɛ a na dɔn Falaye ko gundo ka ca an k'an ba ko kunna an ka maaya kɛ Ikɛrɛnikaw olu kɔni ta ani Irisilakaw ta ko Irisi bɛ ka surunya ka faaba la dɛ Falaye kɛlɛ kɔni bɛ sen na Trump ko k'ale janfara ko min ye Putin ye k'a ye min fɔ k'o tɛ nin ye wa min ye jamana ninnu ye fana jamana caman bɛ olu bɛ ka labɛn kɛ u yɛrɛ bɛ k'u ka sosorofu olu labɛn yaasa nin ko in kɔlɔlɔ kana taa bin u kan min ye diɲɛ yɛrɛ taabolo kura na sira fɛ fana Falaye ko bɛnkanw bɛ ka sigi sen kan ka ɲɛsin min ma kosɛbɛ o ye k'a fɔ ko Ameriki jamana ale b'a fɛ k'a ni jamana caman ka bolo don ɲɔgɔn bolo nka bolo don ɲɔgɔn bolo in kɔnɔna maaw bɛ ka yirali kɛ ko min ye Katari ye Etats-Unis tun bɛ yen Afganistan Iran ani Ikɛrɛni o y'a laban ye ko ni maa minnu bɛ jɛ a ye jɛ sɔrɔ ko ta na sira fɛ marafako ani ko wɛrɛw a y'olu Falaye diɲɛ kɛlɛw ka ca diɲɛ kɛlɛw u ka ca a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ o i bɛ dɔ de kɛ ka taa ka dɔ i bɛ dɔ kɛ ka taa ka dɔ to Etats-Unis kelen in kɔnɔna hali bi min ye diɲɛ seleke naani tɔnba ale ka jɛrɛ min bɛ sen na n bɛna sigi sen kan n'o kan ka daminɛ dɔgɔkun nata ye diɲɛ jamanaw bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ ye ka laselibaw kɛ nka yan'o cɛ sa min ye Etats-Unis ye ale ka se n'o ye droit de veto ye ale y'o ta bi k'o kɛ kangaran ye yaasa Gaza ko kɛlɛ ka ban yen pewu kɛlɛ ka jɔ a nɔgɔnin fɛ Conseil de sécurité maaw jamana 15 la Falaye 14 bolo kɔrɔta ko min ye Gaza ye ko kɛlɛ ka jɔ yen pewu ko yɔrɔnin kelen Etats-Unis ko petu k'ale ma jɛn n'o ye a y'a ka droit de veto bɔ se min bɛ a ye a y'a yira sa k'a fɔ ko a ma jɛn n'a ye wa jamana 14 tɔw bɛɛ lajɛlen binna kelen kama o de don Falaye Royaume-Uni a b'ale bolo veto bɛ Faransi bolo a bɛ Irisi bolo a bɛ Chine bolo a bɛ Etats-Unis bolo olu 5 de don Falaye hali n'aw ye 100 ye n'olu ko ko min tɛ kɛ Nations Unies a tɛ kɛ u kelen pe n'u ko min tɛ kɛ a tɛ kɛ y'a ye anw ka farafinna ba in ye jamana 54 ye nka droit de veto tɛ anw bolo diɲɛ maracogo bɛ taa ne dɛ nin bɛ dan sigi yanni an ka sigi ka na an ka jamana kɔnɔ nin bɛ dan sigi sa kɔkan kibaruyaw la Falaye k'a yira sa k'a fɔ sa ko Hamas maaw kɔni fana bɛ kule la dɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni sɛgɛnnen don bi u taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu bɛ k'u nɔfɛ Israɛlikaw fɛ n'u m'u dɛn ka t'u fa yɔrɔ min u bɛ janw da u ɲɛ nin waati ninnu na fana min ye farajɛla jamanaw ye olu caman bɛ ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɛ ale Israɛl ko fana na tuguni k'a kɛ ni Ikɛrɛni kɛlɛko in fana ye k'a bɛɛ lajɛlen ɲaaminen don ɲɔgɔn na an bɛ segin ka na so an bɛ taa Bafulabekaw Keɲeba tɛ n'an taara Keɲeba an bɛ taama dɔɔni ka kulu yɛlɛ ka tila ka kulu jigin ka taa an yɛrɛ sɔrɔ Faleya Faleyakaw ka kalanko min ye gestionnaire des affaires courantes n'ale bɛ maire jɔyɔrɔ la bi Alhaji Keyita ale ko fo ekɔlisow ka dayɛlɛ Faleya Falaye seconde cycle kɔrɔ tun bɛ cogo min ani kalanko yɛrɛ tun bɛ cogo min ekɔli ta nata in na ko Faleya tɛna to kɔ o baara minnu sigira sen kan an ka jɛ an ka o lajɛ min ye Sauveur Media maaw olu taara kɛnɛ kan an ka lajɛ dɛ Bon, vraiment, sentiment min bɛ ne la o ye nisɔndiya ye vraiment nisɔndiya ye dan tɛ nisɔndiya min na sans franchement nisɔndiyalen don bi vraiment dan tɛ nisɔndiya min na parce que n'aw y'a ta ka lajɛ Faleya an fɛnɛ a tɔgɔ an ka kalan ni denmisɛnninw ka sini ɲɛsigi ye donc n'i ye Faleya commune ta Faleya commune ye dugu 21 ye donc o dugu 21 a population bɛ taa fo maa ba 24 donc et puis encore seconde cycle kelen de bɛ nin commune fana kɔnɔ seconde cycle 2 tɛ yan kelen de bɛ yan donc aw yɛrɛ ɲɛ b'a la seconde cycle bɛ lahalaya min na ekɔliso tiɲɛna direction binna donc clôture t'a la donc vraiment o de hukumu kɔnɔna la an fana ye wulikajɔ sabati walasa nin don in ka se ka ɲɛnamaya wala vraiment an ka denmisɛnninw ka kalanko ka se ka taa ba la vraiment o ka se ka kɛ kalanso kɔnɔ kalanso min n'a wasolen don bon hakilina min y'an bila ka vraiment ekɔliso in jɔ parce que an ɲɛ b'a la kɔrɔlen min bɛ yan
galo ye haramu ye mɔgɔ b'a idée ni fɛ ni ekɔliso bɛ lahalaya min na a bɛɛ tiɲɛna ka ban donc yanni octobre cɛ o b'a sɔrɔ presque a bɛɛ binna donc maintenant bon an tɛ se ka ni ekɔliso ni seconde cycle ni comme direction binna cogo min na seconde cycle yɛrɛ fana a bɛɛ fara la a bɛɛ bɛ ka bɔ ka bin donc maintenant ni si rien n'est fait an ye jateminɛw de kɛ si rien n'est fait yanni octobre nata donc a fala commune na seconde cycle tɛ na kɛ yen nɔ donc n'o dun nana kɛ o ye maloya de commune bɛɛ lajɛlen ma o ye maloya de commune bɛɛ lajɛlen ma o ye kumasulu de commune bɛɛ lajɛlen ma i y'a faamuya donc o de hukumu kɔnɔna la an ye wulikajɔ sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la an sera ka taa se an ka faamaw ma d'abord au niveau de Keɲeba k'a yir'u la k'a fɔ donc fala seconde cycle kelen de bɛ falen yan une population de 24 000 habitants fala seconde cycle kelen de bɛ yen seconde cycle presque a binna direction yɛrɛ kɔni binna donc maintenant an bɛ se ka mun de kɛ parce que ni a tora nin cogo la à l'ouverture prochaine il y aura pas de seconde cycle à falen donc an sera u ma o fana y'an bilasira an ye démarche fɛn fɛn kɛ ne ni Segali nin kɛnɛ kan n yɛrɛ bɛ n ka secrétaire général fo n'o ye Samali Koli Sisoko ye dan tɛ foli min na n b'a fɔ dan tɛ foli min na n b'a fɔ a ka kɔnɔna jɛlenya la parce que o kɛra ne ni ale de démarche kɛ donc directement an sera commandant ma Keɲeba donc olu ye sira don an kɔrɔ comment le lendemain an ye mobile ta an taara Kayi donc mɔgɔ minnu bɛ a baara kow ɲɛma yen nɔ fɛnɛ an taara an n'u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya dans un premier temps ko an bɛ lettre de sɛbɛn k'a ci u ma mais an y'a ye vraiment urgence bɛ yen nécessité bɛ yen nɔ an ka taa an n'u ka rencontrer face à face an taara an yɛrɛ dara lettre kan ka taa Kayi an sera minnu bɛ a baaraw ɲɛma yen nɔ an n'u sigira an n'u kumana an ye urgence yir'u la an ye seconde cycle min tiɲɛnen don an y'o photo ni direction photo bɛɛ ta k'a jir'u la donc an y'a yir'u la k'a fɔ bon maintenant an kɔni projet min b'an bolo parce que Ala y'a kɛ an ka mairie kɛsu la an bɛ se a kɔrɔ hali ni mɔgɔ ka dɛmɛ tɛ fala commune bɛ taxe minnu fara ɲɔgɔn kan an bɛ se a kɔrɔ ka se ka ekɔliso 3 salles de classe jɔ ka direction jɔ ka ekɔliso clôturer parce que ni ekɔliso clôturer la a bɛ école sécuriser donc an ye projet jir'u la donc ka fɛn ɲɛfɔliw k'u ye donc ka image fana yira ko vraiment ko jɔn ko ala ko si rien n'est fait ko nin yɛrɛ tɛ ekɔliso ye ko vraiment ko an kan ka dɛmɛ donc o yɔrɔ bɛɛ la an ye sɛbɛnfura minnu tɛngu u la vraiment u y'an jaabi ni nisɔndiya ye u y'an jaabi ni dɛmɛ ye u y'a jira an na k'a fɔ ko vraiment k'u ka dɛmɛ b'an kan vraiment an bɛ se ka taa ni baara in ye donc procédure minnu b'a la ko an ka olu déclencher walasa ka se ka baara in ka se ka kɛ walasa ala k'an kisi octobre min bɛna na se octobre kana se école ta kana se k'a sɔrɔ seconde cycle tɛ falen n'o kɛra a bɛ kɛ maloya de a bɛ kɛ kumasulu de ala k'an kisi o ma donc o de hukumu kɔnɔna la an ye nin wulikajɔ sabati walasa an fana fɛ yen nɔ à partir du mois d'octobre prochain o y'a sɔrɔ ekɔliso jɔra direction jɔra clôture fɛnɛ kɛra donc an ye nin baara kɛ o hukumu de kɔnɔna la walasa an ka fara an ka kalanko a kana bi bon folikan laban min bɛ ne bolo k'a fɔ an filɛlibagaw ye donc ne kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ n bɛ an ka d'abord yan an ka sous-préfet bɛ kɛnɛ kan an b'an ka sous-préfet fala sous-préfet fo donc tout le temps il est au four et au moulin an ka mana wulikajɔ fɛn o fɛn sabati an mana fɛn fɛn fɔ a ye ale yɛrɛ fɛnɛ b'a ka hakilinata fara kan nin baara in na a yɛrɛ y'an dɛmɛ kosɛbɛ donc an b'an ka dugutigilakaw fo an b'an ka jeunesse fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne ka secrétaire général ne b'a fɔ parce que ni mɔgɔ ŋaniya ɲuman tɛ dɔw bɛ yen nɔ yɔrɔw bɛ yen nɔ mairie conseil communal disura mais furugufurugu de bɛ yen nɔ sama-samaniw de bɛ yen mais aw ɲɛ b'a la cogoya min na ne n'a bɛ en cordialité an bɛ en cordialité on coordonne tout ensemble an bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni fɛn bɛ yen nɔ ni an t'a ɲɛdɔn ni comment dire an t'a procédure ɲɛdɔn a b'a fɔ a to an ka ɲininkali kɛ n'an ye ɲininkali kɛ n tɛ fɛ an ka don fili la quoi donc c'est vraiment an b'a fɔ o la dan tɛ foli min na an b'a fɔ population in fana ye nin bɛ ka kɛ olu de kama vraiment bɛɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan an tɛ k'a dabɔ tɔgɔ ɲini kama dɛ c'est notre devoir an ka devoir de don quoi n'i ye ɲɛmɔgɔ ye d'abord les services sociaux de base donc ça c'est la priorité absolue donc an fana c'est une obligation pour nous en tant qu'autorité donc maintenant ka se ka nin degun bɔ population kan an tɛ ka kɛ tɔgɔ ɲini kama an tɛ mɔgɔ ka politique tɔn na je le dis et je le répète an tɛ politique tɔn na wa an tɛ k'a dabɔ tɔgɔ ɲini fɛnɛ kama mais degun min bɛ an ka population de kan vraiment an bɛ k'a dabɔ o de kama ka degun wuli ka bɔ an ka population kan parce que an ka objectif c'est-à-dire ni jamana kɔnɔ autorité ɲuman o autorité ɲuman ni kɔni ye autorité ye n'i ye autorité ɲuman ye n'i sigikun ye i ka population ne degun min b'u kan surtout les services sociaux de base ni kalan tɛ yɔrɔ min na foyi tɛ yen yɔrɔ la donc o hukumu de kɔnɔna la an ye wulikajɔ sabati donc an b'a ɲini fala cɛ fala denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba fɛ an bɛɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kɔnɔkulu kelen ye gɛlɛya o gɛlɛya n'a b'an ka commune kɔnɔ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka gɛlɛya wuli ka bɛnbaliya to yen an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ merci beaucoup an ka ekɔlidenw yɛrɛ degun b'u kan kosɛbɛ ni ekɔli taara wagati don fo miiri bɛ b'u kan ni ala y'a kɛ an ka mɔgɔ sɔrɔ n'o ye monsieur le maire Laji a ka nin hakilina in ta k'a bɛ na maison FM seconde cycle jɔ an ye vraiment an kɔni nisɔndiyalen don dan tɛ nisɔndiya mɛn na vraiment a diyara n ye a bonyara n ma n b'a fɔ fana an bɛ monsieur le maire kɔ physiquement moralement an b'a kɔ n'a pɛrɛlen bɛ fɛn fɛn na wagati o wagati falen an ɲɛ taga kɔ an b'a kɔ
Voilà, ni école so in jɔde a ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ parce que école ta waati la janni école yɛrɛ ka taa souvent ji bɛ dun école denw kan miiri bɛ bin u kan mais ni ala y'a kɛ sisan ni initiative taara pour que ni école so in ka jɔ an kɔni kɔntannen don dan tɛ kɔntanni mɛn ne bɛ falen population bɛɛ lajɛlen fo mais même fo jeunesse ye faut que on vient avec Ladji an ka jɛ an ka commune dilan Ladji ko tɛ falen ko le don mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ falen a ɲataga nɔfɛ an bɛɛ ka jɛ an ka falen ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn nana ni premier pierre dali la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ nisɔndiya kɛnɛ kan vraiment bi an bɛ ala tanto ka ala fo ka ala barikada commune tun bɛ degun kɔnɔ bi an b'a fɔ alhamdulilayi ani an ka ɲɛmɔgɔ ɲumanw barika la surtout an ka maire kura nka n'i y'a mɛn ta ni fɛnɛ nin ye k'a fɔ k'a ɲɛsin commune ma ko ka an ka sécurité bɛ yɔrɔ min na bi kɔnɔdimi tɛ ɲadimi don mais n'a fɔra ko an bɛ kɛnɛ min kan bi ko bɛna kurakuraya k'a kɛ ekɔliso kura y'an bolo vraiment an bɛ ala fo an bɛ ala tanto ka ala barikada mairie kɛnɛ a ye ŋaniya mɛn ta nin ye dugutigi tɔgɔ la an fana bɛ kuma tɔgɔ la k'a fɔ a bɛ ŋaniya mɛn ta nin ka ɲɛsin commune ma an jɔlen b'a kɔ su ni tile pour que ka jɔ a kɔfɛ pour que baara in ka ɲɛ a bolo dɛmɛ in ye an bɛɛ de ta ye min bɛ se kuma la min bɛ se kɛli la min bɛ se foli la an kɔni dayɛlɛnnen bɛ bɛɛ bolo ka mairie dɛmɛ pour que ŋaniya ɲuman in ka dafa foli laban min bɛ n bolo k'a fɔ feerebagaw ni an lamɛnbagaw ye an kɔni vraiment ka taa maire ma ka bila ka sous-préfet ni maire ni y'a ka secrétaire n'o ye Susɔgɔ ye Sanbali an ka foli b'u ye u ni cɛsiri o ni fasoden ɲumunya nin kɔni an bɛ u fo dan tɛ foli mɛn na vraiment an bɛ ala de deli pour que baara in munana alhamdulilayi kɔnɔ a ka ban alhamdulilayi kɔnɔ an kɔni o foli b'an bolo k'a ɲɛsin u ma vraiment ŋaniya min b'u la an fana jɔlen b'u kɔfɛ k'u sɔnkɔrɔma dun ala sago jama sago sentiment min na n bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɔ fɔlɔ olu minnu ye anw bila sira ɲuman in kan n'o bɔra yen ka Fala commune monsieur le maire fo n'o ye Alayi Keyita ye a ye ŋaniya ɲuman an bɛ ta ka ɲɛsin commune ma komi a ka kuma la a y'a fɔ cogo min na seconde sigili nin presque a bɛɛ bilen don ka ban tɔli ta sanfɛ so pɛrɛn-pɛrɛnlen don a y'a fɔ cogo min na ekɔli wuli yɛrɛ la kalan tun ka gɛlɛ a kɔnɔ dɔɔni pour ne pas dire kalan tɛ se a k'a kɔnɔ donc n'a sera ŋaniya ɲuman ta k'a fɔ a ka seconde sigili jɔ kilasi 3 yanni ekɔli wuli cɛ ka di denmisɛnninw ma vraiment an b'a fɔ a ni ce ani baraji halisa ala ka commune taga ɲɛ ala ka bɛn nati commune kɔnɔ k'a ɲini population fɛ Falla commune population bɛɛ lajɛlen u ka a dɛmɛ a ka baara la a kelen tɛ se dɛ a jigi ye olu le ye donc u k'a dɛmɛ a ka baara la baara in a bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na y'o folikan laban bɛ n bolo halisa ka mairie fo ka se ka mairie fo ka se ka mairie fo a ka ŋaniya ɲuman in na ka d'a kan ne yɛrɛ yan seconde sigili la a tɛ kalan yɛrɛ lɔgɔ don an minnu ye denmansaw ye a b'anw yɛrɛ découragé kosɛbɛ tɛ kalan lɔgɔ don anw na denmisɛnninw fana kuma tɛ kuma yɛrɛ bɛ na ekɔli la i b'a sɔrɔ kilasiw ka ɲi de hali mɛtiriw bɛ ni kilasiw ma i bɛ taa sɔrɔ vraiment kurayi tɛ kɛ denmisɛnninw na kurayi tɛ kɛ ekɔli mɛtiriw la parents fana kuma bɛ caya mais ni kilasi ɲuman sera ka jɔ dans le confort ko wɛrɛ t'anw bolo ka vraiment mairie mɔgɔw fo ɲɛna ɲuman in na halisa ala ka commune taga ɲɛ ala ka bɛɛ bɛn kelen ma ala ka si jan ni kɛnɛya di baarakɛlaw ma n'i y'a mɛn k'a fɔ ko siniɲɛsigi nin bɛ dan sigi bi ta la ni ala sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan conseil des ministres o kumaw bɛ yen baara wɛrɛw fana bɛ sen na jamana kɔnɔna na bi yɛlɛma baaraw bɛ sen na ni ala sɔnna a ma sini an na sɛgɛsɛgɛli kɛ ka da o ko kan sabula fanga ale fana ka ɲi yɛlɛma na Fala ye ni dɔw ye dɔ kɛ dɔw ka dɔ bila dɔw fana ka sigiyɔrɔ bila yaasa ka se ka jamana ale la taa ɲɛ o baara hukumu kɔnɔna na n'an ye kibaruya minnu sɔrɔ la an n'o fana d'a maaw tulo kan laadiriya ale la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ tap stand ni maa min b'a fɛ ka ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali